Balima anna kuma très urgent et très bonne nouvelle. Balimao, bien vendredi 23 janvier 2026. Amalem nouvelle duma baby. Amba foko ambe fen folom fobi aman karamogo aidara fobi. Aidara ben kuma fobi ambe ben no fe. Malion ko makiba boraka kuma. Yaro Abdou Niang boraka makiba dogoya. Ko Mali fanga kanko nyininga ko parce ko yo kuma mun fo Aidara ko Makiba yo kuma mun fo ko ale Aidara de au conseil président ale de Makiba blaka fo awale sonama Abdou Niang eko di sisa ko au conseil bega kuma ka de do au conseil président ko Aidara de Aidara yere bora ko fo bi metla ko video kala an karamo Aidara merci beaucoup Abdou Niang hali ki yere hali ni horon de quoi et manga kuma blere bi solame be itoga be bere rabi bet keri labi e de fenjuguni mo me feka jamana nchi Malion aman karamo Aidara fu ame Makiba fu Makiba kuma mfa ma damina ndo apera ambe an karamo Aidara ka kuma kankala Malien bela jelenga jega no kuma kana me folo Ayala me. Ayala me. Ayala me. Voilà. Merci. Merci. Ota Abdou Niang arrangé. Ota arrangé ou. Abdou Niang yera de be ka terrorisme ka keleke bi. Sari tangue au farale mi nyonga yera au be au teke de nyonga bi. Vraiment au be bon le fait que Soulamé be teke de le nyonga bi o mandi Abdou Niang yi. Sari adama de ibaro adama de ay Abdou Niang bokulu la jedoron. Wallahi billahi. Nte feka kuma kwa nte feka do apara ngashida. Ay ta Abdou Niang ka histoire kalandron. Aba don adama de mo modeli mudo wallahi billahi. Bembe woro Abdou Niang te non ota arrangé. Awa bi abe si bi ka faringanya parce que a tada madon benefe si jugu de do wallahi nyaba la haraka jugu chugo mina de anga nge ka jugu teni ala ya nyada chejugu ya chugum de ka kerfna chejugu ya o chugu akilina ka cerveau chejugu ya o kilina intelligence ba la fin kilina toro fara o tieni drande akuma be flende ki kana fo kolu Soulamé kolu ye marfatigu di ki ka kuma dabla amba ngini Mali fama ou fait Mali Soulamé be tege di le menyoga mabi Assimi Goïta obe ede arranger bi ni Aidara ni wabia o benabi Assimi obe ede ka fanga arranger parce que bébé djeka Mali de défend mais aube ka mogo farali min ka taw arranger ne be ka tien de foyna wallahi wabia o te Assimi contrôla Aidara ere te Assimi contrôla ne a fana ngo Aidara te mogo juguyi Aidara diminadi aga na Aidara la dimi blende aga na nga chakoro la dimi blende Aidara amena Aidara re franka kuma kan kala Aidara re mufo anga je kulaje Makiba bora ya befo u Abdou Niang wole ko plainte kuma tike Abdou Niang contrôle Makiba di opposé ko ka kuma fe ani horonya ede Abdou Niang wala ni horonya di kana boble amba ngini procureur Adama Coulibaly fe mogo mana bo bamako kono sa
ko karsa ye terror di aya tigi wole cybercriminalité la parce que et ce qui sigile to ka salon ka téléphone do yere nga daga ko e ba do ko bina jara ka complice mo mi normalement fanga tigi ubo tigi wole de ikato oro ira parce que anga surasu mo me ka nga surasu faga no ira ba mako kono o ye alhamdulillah de abeto tigu ga so ira awame to tigu mena ku don kasona mais ki sigi kangalo no ada madona ko ça passe o kana kebli amo nyini mali fanga o fana fe donc anga je anga an karamo Aidara kuma mu fo anga jango la me parce que nous les journalistes au conseil de la Javifa benana foni to roy minumba fula ambi befu au sarabi ala di islamia ekelende islamia ti farani ala sona inshallah aminyo mine inshallah baraka yo fe janatke tatwo ni li minga gele we anyara ka fa asorola fa ne do am efe ka ba mimbe we ka minu ma fa mu kena makase ko lula fa bare chenyoro shi makala maki discours min kala o de dirama au conseil fait en la benana yo de kala voilà ne o de tayi fa ayenu kuma ka mede ayenu ron tiga ka ci Abdou Niang ede bora kibe u fara Aidara bora Aidara koko maki discours mi kala kale Aidara yere kuma kande du e ko di 600 e ko ka maki mine ko mali fanga ko to mine na figi de mogo la hara jugu mogo halakile ikangi yere faga bi malo bolubi ni yogo malo madeli ka dam mashika mali kononi ete mali sulame bede fleki teke ni yogo mabi Aidara ala ki mi angoro Aidara kan jaranye bi toro Aidara ko gadne tellement quoi wallahi Aidara ne boli fefe ki contrôle la jugu yate ini info ambe ne nofe Aidara ni ne segu tungara ke malabi ne be saga faga ay ka Aidara wole ka may watra wole ka koita wole ka be wole tabolo ko ka bola be ka sogo nyimi Aidara ngba deli fe ikra ta wajuluke afi de nyana Aidara an ala ka makara bobli ko munu be ka faga ku be ka ke misiri ko na la yo kuma fol dabla Aidara ifana ko dabla o be janye quoi parce que o de be na di footne ne tarafika wajulula ko marfa tigi munu ko olu ka complice be Bamako ayo kuma folu dabla iga bi kuma nyana Aidara ni enyuma yake ne siku tungara bafo ijugu ate ne siku tungara kono ne afo male nyana ne ka chiemana ne ma fala ngo Aidara te mo jugui Aidara te mo jugui gui che ne terega do kumbe ne kumbe tan terega do fe amoke yabro chokoroba do be nu korola dro souvent ube kuma do fo akwa kuma do bi aka farndo ni quoi iba mirini jugu aka soro jugu ate ne re teregen amin d'enfance na amoke korola kumbe kuma do fo tiere la aka kuma do kunga farin me mo jugu te mo do be nu dimina ube kuma awaga na Aidara la dimi blende mo ko munu be ga Aidara la dimi adabla de aga ne fa la dimi blende Aidara vraiment merci beaucoup ala ka shini kena dima Aidara wallahi ni jarani ne ben drone no fe ne ba be de fe aw fefebe aw karamo fefebe mali kono ala ka shini kena da obema ala ka obe ayeni be sraminta ya rabbi ala ka nya aw bolo na obena bi o de kay mali ma bi anga la nyini odi ni ya ne segu tungara be dimi asimi koro mo ko ta famia asimi te ka mo la bendi mo te adama don fara ngo ngane ti fe nti fe nte tuki ko ne ga ko bedi parce que ne ba don fara ngo kan ne be fanga de ambema mais na ma fara ngo ngame fanga soro chuko jume voilà la vérité kuma be fle Aidara ka kuma nyana be Aidara ka kuma me anga ka kuma to me ni fo adi ko kuma inde ma ambe afa me ambe fe ka mi fo jama etro anga nyogo mena anga ancestry merci Aidara vraiment non voilà ko bebenya wallahi sintane du donation sino ite mo ko jugu Aidara wallahi merci vraiment Aidara merci amen drone no fe ayo tege ni nyogoma vraiment anga avancer quoi amudo wallahi nega la ngini befle Aidara ni son jara bi irego ki ni son jara ne re ni son jara nebe bendro no fe nga jamana la malion nebe fefe no fe nga jamana la o bendi wallahi nyen kali
Nine Mali Djoude, ala ka maloui. Mais, nya fa wana mbeka kuma au fond de moi. Parce que mbadon, t'es machi que l'enseigne Malijo. Wallahi. Bon, nous sommes au flek qui tege de Nyoromabi. Aïdra flek ane kuma fobi, Abdou Niang te chinoko. Ka firi, ma firi ate chinorobi. Mounou frabe, ka Aïdra ni, ou a bien au blanc, ayaw bolo djiki quoi. Si ça Mali sur la même bekara kelingi. Ala sago, sago, faso chilaou, farafarali kelaou. Ala djugu suranterou. Ala sago, sago. Haïdara, ani wa biaw abe ou betege be nyoko mulubi. Neka la nyini odi. Malien beki tege di nyoko ma. Wallahi, mashi kelenseka malijo. Ne segu tungara kelenseka jo. Aïdara kelenseka jo, wa biaw kelenseka jo. Tijania ou kelenseka jo. Dani Djumani kamit ani fenge abe. Mais nambe antege di nyoko ma, ça va aller. Neka kuma fafle, neka kuma bafle. An koko karanga ngina beko. Kuma koro leungo a donta wo. Aïdara ya fo ni kuma fo san keme wo. Amayi watara ni fo chien keme wo. Aya kuma be bla rezo ka akala kamanga avanci. Américain meka iPhone glan. Allah. Dugu ni aye tuawu avancer le parce que tuawu ninya nunu konunde ato farafi kungolo tseka barake. Parce que dongo la amenyo kon kelela a manine quoi. Aye rabaka kela manine se kutungare. Wallahi ala nya bebe nganingela. Allah. Ala nya bebe nganingela. Ala ka tien bangi. Vraiment au sulame ala ka ben, ala ka ninka beningi, ala kana foutne foi do au nyon chebli. Ne se kutungara ka langine ndorondi. Donc ni ne message ku mene bulu ka fo bengena. Ama fo sulamo ngena ka kolosi aga kolosi e fena Abdou Niang na. Mali procureur Adama Koulibaly ni Abdou Niang bora donga sulame do ta to maka do ta bota aya wuli aka na ni prévu parce que amay aw yere ka fanga ma amay Mali yere ma. Ni Abdou Niang bora ko ni sulame hake de be ko ni tero de aya minaka don kasola. Kata sulame ka wajulu koro la bo. Obe kataka me fe ka Aïdara ka kumani yorondo kala ango yoronna me yana nga tanya fe. Wala aya nyora la me. Voilà. Abdou Niang iya me san. Abdou Niang iya me san. Abdou Niang na figi de bora ka Aïdara sangorota ko kain mais o ka adjoint ko neni ko ka ngata kasola ko parce que ko kuma mun fo ko mangan ko fo ko la gushi c'est ça Aïdara yere bora ko maki ka kuma benyana na figi de ka free mogo ana nyada Abdou Niang na nyada kele ko bo boxele mogo la hara jugu ebse abina fa ego kebe ala fe ite kira fe na figi Aïdara bora Aïdara noko bokumala Aïdara koko maki baye kuma mfo ka nyana yeredi ko difutala awale Aïdara oni Mali sulame be olu bengan olu kumaka maki ba tara ode kalam Abdou Niang maki ba dogoya kala gushi abe na figi de la fanga ben no fe ale di kale courane la kale be fanga inkele Abdou Niang kelengele ni kale korane la kale be Assimi Goïta nkele ijo a video ka nga sorombulu ko aba keto Abdou Niang ki kale alu korane la kate Assimi nunu to ka bu kele konu male kele kale tutui kata dabla fana aya fo fana kata dabla de voilà mana video nyini a video ni kumangulu nya atala teme chokondo la mena video ni nyini ka kala Abdou Niang de bora kan kuma fo chema fo musoma fo de Abdou Niang de bora kan kuma fo donc horonte ata dalakan batu ate miri ate tasi ate malu billahi Abdou Niang kar mo do bente fo ko lu fo sa Abdou Niang bes Abdou Niang te malu quoi ani malu ma si so kele wono ma malu ni be ma mulu bali ni be mulu bali saraka boy ba di Abdou Niang de ma ben ala na kracha ate malu ate miri sinon ni malu min dari kambi kangi yere fakadi voilà ni malu min dara Abdou Niang kambi kangi yere fakadi Abdou Niang kelen de bora kani naga kante naga kan ima mufo ni fanga ima Abdou Niang kuma jugu mufo ni fanga ima mashi Mali video man shima dilika ka afama katla kana u fanga kelena ka gulugi bo kanu akale bo fanga de fe kateme dien beka kana do na figiya ula ka fanga nyere ni bere kodo nyogona abe wala
be ni fama nunu kele ko adu shu o de la bu fika na musafara bla o se ko ro wati bela jele surasi munu meni kafriya barala ka ke bubala kwa bi uni onche nyen kale corona de la numa feres nyinina wallahi billahi nyen kale corona na bu makosa uka koma jona ube kafriya baram besena uka ajo wakati la sino nyen kale corona na numa ne makosa nyen kale corona na wa ubado fitna minga voilà nyen kale corona na kai kale Qur'an la kuma be fleni horon kulu e bi se ka mun gani sura sula non tu sais ala ka akili nyuma dama bela jelema donc bora kan yorori rawla abnyang en nafigidi abnyang hal ni ka centre ni abnyang hal ni ka centre bi celati asri kanyare sino wallahi abedo ni ka centre che nafigi channo kumbe bo uka film do kumbe ko yuyu farawna ka film do kumbe ko yuyu fu ya nente kede abnyang to de yuyu de agli bo film na de abnyang ni yuyu de anyugo nafigi te c'est-à-dire que a tel lafia wa be shishu da tel lafia awa imaru labi ibora iye manamana kan sugu be fo iye aidara sagoro ta aidara nyogonte kasoro ka aidara ka adujen ko gushi aidara ko aidara ya fambela jele am aidara ko kuma mfora ko alere kuma kandidu kuma be fleni awa nafigi munu be ka do sulamo nyogonte awa aw sira sabalieti sa ayaw lafia barabana an be fe ka boka ne yira obala jele na ambe do kan ga jamana yi ala ka hereke mali ala ka ben mun be ka ke bi somali sulamo nyogonte ala ka chama fara benka ambe ka langinde sulamo ki teke nyogo mabe ni sulamo mu teke nyogo mabe mali be bi vraiment bela jele mbo don bi alhamdulillah amman karamo ka idara fo ambe mali sulamo nyamo bela jele fa me magiba ere fo makiba ye horonya munke abdunya ikanga magiba fo de wallahi kangalo noro mogo la ko le tero ye na ya ke shawre procureur Adama Kulubala ya wula ka nyininga aka na ni prévu nda ko sulame mu fana be ka tero deme aya tigi to na jamu fo aka misiri anga to ko faraje kuma bana kui ma siteni sigi ite kan sante fe ka kuma do fo ki sigi ngalon tegala ante so ma blende malien fe be France Italie Espagne Angleterre Amérique Canada ka warti no ala be Senweb application télécharger na Senweb application télécharger photo flé na be ne ka corporate mode urgent 10 € be na ya ta ko fa ba banque information be do so mo be malla Sénégal Côte d'Ivoire Cameroun abulu ka orange numéro ta anu to ko be 40 ka na warti ma ba sur orange mo na sur place wato jabe warti dorome kala wata sa awde kunda kambe